Anga wale nyuma nonvoli be ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ni kuma in na kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Sherifila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan b'a fɔ ngoni ya kuma sele bakuruba kunnafoniw filɛ. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Asayada Sherif Ousmane Madana Haidara kunbɛ taama min na Burkina Faso jamana kɔnɔ taama kunjɛra karamɔgɔ Haidara a ye denbaya lasɔrɔ Bangoni Janginɛbugu la. Mali silamadina ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali jabala la ka bɛn ni Alamusa février kalo tile 23 ye u ye ministre bisimila an ka jamana kɔnɔ ministre min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛw ni kiiri kow ma walasa ŋunuŋunu minnu ni olu bɛ ka boli a ka ministre so kunga a bɛ se ka faranfasiya di u ma cogo min bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de ye minnu ni sɔnniw bi walawala aw ye aw dangana. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, Mali silamadina ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛma Asayada Sherif Ousmane Madana Haidara kunbɛ taama na ka ɲɛsin Burkina Faso jamana ma taama min sen fɛ a sera yɔrɔ caman na bamena ni a sera Burkina Faso faaba la Ouaga a labana ka kɔsegi boloda ka ɲɛsin Mali jamana ma nka o sen fɛ a jɔra Bobo Julaso maa min ni o bɛ wolo ka ɲi Bobo Julaso jamanatigi a taara foli bila o la. Jamanatigi labana ka dugawu kɛ karamɔgɔ Haidara ye ka ɲini Asayada Sherif Ousmane Madana Haidara fɛnɛ fɛ a ka dugawu kɛ Bobo Julaso ka ɲɛta ye. Karamɔgɔ Haidara a ye dugawu kɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa minnu kun bɛ taama in na Sherifila TV jabarani tɔgɔ la ni o ye Ustaz Mokhtar Bagayoko a n'a ka jatala Lutu Sidibe ye u ka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Bobo Julasokaw tuma min na ni karamɔgɔ Haidara a ye sira ɲini k'a fɔ a bɛ bɔ Bobo Julaso da fɛ u farala ɲɔgɔn kan ni ka a sɛnsɛn ka na bila fɔ Mali ni Burkina dancɛ la Burkina dugu laban ni o ye Koloko ye Burkinakaw nana karamɔgɔ Haidara bila fɔ yen o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Koloko ye ka don Mali yɛrɛ a jamana kɔnɔ dugu min bɛ wele ko Hɛrɛma kɔnɔ karamɔgɔ Haidara kanubaw bɔra kosɛbɛ ka a kunbɛ yen fana a ye foliw ni waleɲumandɔnw kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ Haidara sɔrɔla ka na bisimila minɛ Sikaso dugu kɔnɔ ka bɛn ni Alamisa février kalo tile 23 ye taama in senfɛ karamɔgɔ Haidara a y'a ka nisɔndiyaw jira a silamɛw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka a kunbɛ bonya ani karama kɔnɔ Burkina Faso taama a ye a ka nisɔndiyaw jira a la ni Ala sɔnna ma laseli nataw Mokhtar Bagayoko a n'a ka jatala an bɛna segin Burkina a taama ninnu kan bibi in na ka bɛn ni février kalo tile 24 ye juma karamɔgɔ Haidara a ye a ka denbaya lasɔrɔ ni o ye Bangoni Janginɛbugu ye. An y'a fɔ a ye bakuruba kunnafoniw na Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu a jabala o ye Bamakɔ hippodrome ye u ye ministre bisimila ministre min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛw ni kiiri kow ma Maître Mamadou Ismaël Konate a nakun kun tɛ dɔwɛrɛ ye ŋunuŋunu caman de bɛ ka boli a ka ministre so ka bi lahala dɔw la ka se ka diinɛ ɲɛmɔgɔw faranfasiya u ka se ka faamuyaw dɔn fɛn minnu bɛ senna ministre so fɛ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka si dɔn u fɛ barisabu ka d'a kan a ya min ye kunnafoni daɲa ye a bɛ na ni kunnasiri ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen seereya a kɛra maa min fɛ Sherifila TV jabarani na o ye Usmane Sogore a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali. Ni ɲɔgɔn ye mun tɛmɛna ministri fɛ mun ka baaraw bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔ kiriko ɲɛnabɔli ma ani Mali alisilamɛ tɔnba o ni ɲɔgɔn cɛ Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ɲɔgɔn ye dabɔra ministri fɛ ka se ka kɔrɔfɔ dɔw lakile minnu dira jamana kunnafonidi sira dɔw fɛ ni a ŋunuŋunukan bɛ ale ka ministri so kun kan o kɔrɔfɔ ninnu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la code de la famille ko kun kan sariya sumun kan ka ɲɛsin du ani denbaya ka koɲɛw ma l'excision n'o ye nɛgɛkɔrɔsigi ye ka taa se gɛlɛya minnu bɛ masinakaw kan o sira kan ministri y'a jira Maître Mamadou Ismaël Konate k'a fɔ o kunnafoni minnu dira kunnafonidila dɔw fɛ lasiri t'u la wa ani tiɲɛ ka ja. An ye min ɲini o ye k'a fɔ min bɛnnen don tubabu sariya la min bɛnnen don mairie la min bɛnnen don état civil la o fana bɛ se ka bɛn silamɛ kunda a ɲinina k'a fɔ sisan an k'a lajɛ commune o commune n'o bɛ yen an ka se ka mɔgɔ sugandi silamɛ kunda ani chrétien kunda aw yɛrɛ bɛ jɛ ni mɔgɔ min ye parce que vous êtes vous les associations représentatives du monde musulman k'a fɔ ko ministre y'a yira o tɛ dɛ aw yɛrɛ de bɛ mɔgɔ sugandi aw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ mɔgɔ min sugandi u ka kɛ ladiri ye u ka kɛ silamɛ ye
u ka kɛ mɔgɔ dɔnnen ye u ka kɛ mɔgɔ sabalinen ye u ka kɛ mɔgɔ fana ye minnu jɛlen don ni an ka furu sariya ye. Maintenant pour que ka kolo barika bonya registre min n'o bɛ mairie la o registre kelen bɛ bila misiri kɔnɔ. Filanan ni furu sirila mɔgɔw talen kɔ furu siri sɛbɛn a bɛ ta ka d'i ma ka bɔ registre kɔnɔ. Nanina n'a ka di i yɛrɛ kana furu wɛrɛ kɛ ka da furu wɛrɛ kan i furulen don. Tubabu sariya la i furulen don silamɛ sariya la i furulen don. Mɔgɔ i furu min yamaruyalen don o mɔgɔ yamaruyalen o bɛ bɔ aw de la. N'aw ko ko k'u désigner il sera désigné par arrêté du ministre chargé des affaires religieuses, du ministre chargé de la justice et du ministre chargé de l'administration territoriale. Nin bɛɛ ye projet de ye a si ma kɛ sariya talen ye a si tɛ kɛ aw kɔ kuma de daminɛna. Ni kɔrɔfɔ ninnu sɛbɛkɔrɔ walawalalen kɔ minisiri fɛ groupement maaw ye a jira k'a fɔ u wasara ni jaabi ninnu ye. O tɛmɛnen kɔ u bɛ welekan ta ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛmaw u kana fɔ u bɛ baara kɛ ni kunnafoni ye lasiri tɛ kunnafoni minnu na. Jamana bi situation min na bi an b'a dɔn a bɛ groupement ni maa kodɔnna bɛɛ maa min b'i yɛrɛ kalama bi maa ka sɔnna ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ Maliko la min ka jugu n'o bɛɛ ye tellement que rumeur ani n y'a mɛn ka sɔrɔ fondement t'a la o de bɛ ka maliyɛn caman gérer o kɔfɛ an nana mɛn ko code de la famille min ni mankanbaw kɛra a la kɔrɔlen ko code de la famille ko gouvernement b'a fɛ ka segin n'o ye ka na an nana mɛn fana ko nɛgɛkɔrɔsigi ko ministre de la justice ko a ye loi ta k'a fɔ ko nɛgɛkɔrɔsigi ko a banna Mali kɔnɔ ko wa ko a ka décision ko a tɛ reculer a la débat b'a la radio la misiri kɔnɔnaw na diinɛ milieu kɔnɔna na bon tuma min na ni kuma in sera anw ma groupement niveau la an ye réunion kɛ dɔw ko an ka marche kɛ dɔw ko an ka meeting kɛ on a dit groupement ye leader ka tɔn de c'est des responsables réunis ko dɔw ni maabaw de b'a ɲɛfɛ n'a ma ɲɛ an bɛ na an da don kuma o kuma na misiriw kɔnɔ arajow la o k'a sɔrɔ kisɛ b'an bolo a la an b'an ka ngo ni ngaw u y'a fɔ dama minɛ ka maa dɔ kɛlɛ n'o ye ka sɔrɔ dalu t'an bolo a la lahara ala b'an jɛ n'a nɔfɛ donc an y'a ɲini an ka sigi ni monsieur le ministre ye min bi ko in kunna n'o ministre de la justice an n'a ka sigi ka kuma an balimakɛ n'o ye vieux Samu ye ale ye ci lase a ma dɔrɔn ministre yɛrɛ y'a ɲini ko a yɛrɛ bɛ na kuna se ko an ye réunion kɛ bi a yɛrɛ y'a ɲini ka na an ye groupement bureau maa bɛɛ wele k'an ka commune ɲɛmɔgɔw wele les grands associations membres du groupement ko président wele walasa min bɛna fɔ a ka f'u ɲɛna u yɛrɛ kan mɛn donc ministre nana an y'a ye k'a fɔ kuma min kun fɔra excision ko la ministre ko ale t'a fɛ k'a da don o la loi min k'a fɔ a taara nkalon don tiɲɛ tɛ min fɔra code ko fana na anw y'a ye min yɛrɛ bɛ ka fɔ baara taacogoya la o ni min bɛ dugu kɔnɔ fɛn kelenw tɛ kuma kelenw tɛ. Ni ɲɔgɔn ye mun ni a nafaw bonyana mun tɛmɛna minisiri ani groupement maaw ni ɲɔgɔn cɛ a baaraw kuncɛra ni duwawu tali ye walasa bɛɛ ani basigi o ka segin Mali jamana kɔnɔ. A bɔlen kɔ a jɔkɔrɔ siɲɛ caman an ka kulu marabafɛntigiw ni Mali lakana tigilamaw kan ka fara ɲɔgɔn kan min kɛ ka munumunu kɛ jamana kɔrɔ yan fɛ walasa maa nana masumanenw n'u bololamina bɛ se ka lakana u kama ko mécanisme de coordination opérationnelle mako an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ale baaraw n'u donna ka bɛn ni alamisa février kalo tile 23 ye a kɛra Gawokaw fɛ yen nɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɛkulu ye min filɛ nin ye ni a bɛ Mali lakana tigilamaw ni kulu marabafɛntigiw fara ɲɔgɔn kan ka munumunu nzalo kɛ mécanisme opérationnel de coordination a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye hali bi danaya a bɛ se ka sinsin malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu ɲaaminen bɛ an jɛla ni olu tɛ malidenw ye ni u n'a mɛn ni bamanjiya walew ye an ka jamana kɔnɔ an ni olu ka se ka danfara ka bɔ ɲɔgɔn na baara in min ni a n'u donna Gawokaw fɛ yen mécanisme opérationnel de coordination maku yɛrɛ jabala la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a ka baara fɔlɔ o bɛ kɛ fɛn min ye o ye Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔna ka se ka lakanani ka a bonya ye Mali surasiw ani lakana tigilamaw nka fɔ kulu marabafɛntigiw minnu ni olu bɛ coordination des mouvements de la Zawada CML ani plateforme d'autodéfense ye o ye yɛrɛ lakana jɛkulu ye aya ni u tɛmɛna ka bɔ yen u bɛ sɔrɔ k'a lajɛ Gawo mara yɛrɛ kɔnɔ dugumisɛnnin minnu bɛ yen fɔ bugudaw ka bɛɛ lajɛlen matama jango maa minnu sigin bɛ o yɔrɔw la malidenw na olu fɛnɛ bɛ se ka lakana cogo min. Algérie bɛ nka nsɛbɛ kɔnɔ kuma dɔ ye a jira k'a fɔ min ye sigibaw ye o kan ka kɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ walasa an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na
bebe na jamana ɲɛmɔw n'a ma ɲa k'a fɔ sigi min ni o kɛra sababu ye ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛnna malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Aligérie faaba la Aligérie n'a waleli bɛ ka ɲɛɲini jamana ɲɛmɔw ye a lajɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigiba u k'a ma ko conférence d'entente nationale a bɛ kɛ mars kalo nata a n'a kɛ sababu ye ka se ka Aligérie bɛnkan sɛbɛn waleli nɔgɔya barisabu ka da ka danaya o n'a don malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen la jamanadenw hakilinata ye fɛn min ye a la an ka ɲininikɛlaw wulila ka se maaw ma u ka se k'o hakilinata fɔ conférence d'entente nationale nata kan maa min kɛra o baarakɛba ye Sherifla TV jabarani tɔgɔ la o ye Amadu Kamara n'a ka jata la Ibrahima Kulibali ye. Conférence nationale d'entente min fɔra mɔgɔw kan ka lajɛba dɔ de don ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ kan ka sigi ka kuma jamana ɲɛtaakun ɲuman kuma caman ni ko caman bɛ yen n'o olu gulonnen don mɔgɔw hakililaw ma ɲɔgɔn sɔrɔ o kan donc a bɛna kɛ sababu ye maliyɛn bɛɛ bɛ sigi ka wafago ka kuma fɛn mun ni a bɛ Mali kɔnɔ kuma mun bɛ yen nɔ jamana yɛrɛ bɛ ɲɛ cogo min na jamana bɛ se ka taga ɲɛ cogo min na ko an kan ka ko mun ni labɛn mun latigɛ ni jamana bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ olu de kuma bɛna taa fɔ nin sigida yɔrɔ la n bɛ jamana kuntigi fo parce que kuma in mɛnna sen na a ka ca waati jan ye mɔgɔw tun y'a ɲini ni lajɛ ka kɛ bi jamana kuntigi vraiment a sɔnna a ma vraiment foli b'a ye o b'a yira k'a fɔ hali bi jamana in ɲɛtaga kun de b'ale dusukun na donc fɛn o fɛn min bɛ jamana kɔnɔdenw ka fo an ka sigi an ka kuma mun bɛ jamana kɔnɔ kɛlɛ mun bɛ yen nɔ an ka sigi an ka bɛɛ kan kelen kan moi je pense que ko duman fila tɛ ko bɔ. o ye ko conférence d'entente nationale k'a bɛna kɛ ko société civile b'a la mɔgɔ caman wɛrɛ b'a la ko est ce que a bɛna se ka fɛn ɲɛ wa n ko ayiwa ne kɔni t'o dɔn ne kɔni bɛ min dɔn conférence d'entente nationale min ko filɛ ne ka fɔ sisan a bɛ accord de kɔnɔ bon accord dun kɔnɔ a fɔra de k'a bɛna kuma Azawadi de kan Azawadi ka fɛn dɔ dɔ a kɔnɔ k'a fɔ ko nin de ye Azawadi nin de bɛ se ka kɛ Azawadi donc o de bɛ accord kɔnɔ maintenant ni u nana kɛ mɔgɔ wɛrɛw kana se ka kuma bon ne kɔni n t'a dɔn a bɛna fɛn ɲuman di a bɛ se ka kɛ fɛn ɲuman ye n'a tɛ se ka kɛ mais fɛn kelen kɔni bɛ yen aujourd'hui an bɛ yɔrɔ min na bi foyi tɛ ka ɲɛ bɛɛ b'a ye accord yɛrɛ tɛ ka appliquer parce que a tɛ se ka appliquer fɛn caman de bɛ accord kɔnɔ a tɛ se ka appliquer parce que accord ka problème ye mun di accord kɛra mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko olu dɔrɔn de bɛ se ka fɛn k'a la olu dɔrɔn bɛ se ka fɛn d'a la olu bɛ se ka fɛn bɔ a la. ko conférence nationale d'entente o ye réunion ye mun kan ka kɛ accord d'Alger i y'a fɔ conférence nationale d'entente ka kɛ pour que jamanadenw ka kuma u ka ɲɔgɔn faamu nord problème kan u k'a lajɛ mun ye nord problème ye u k'a lajɛ Azawadi ko ni mun don pour que u ka solution ɲini nord problème la u ka solution ɲini Azawadi ko la donc ni maliden ninnu bɛɛ nana u ye bolo di ɲɔgɔn ma u kumana ɲɔgɔn fɛ u y'u hakili di ɲɔgɔn ma u ye proposition kɛ pour que Mali ka bɔ gɛlɛya la ne hakili la fɛn ɲuman don donc maliden bɛɛ kan ka conférence nationale soutenue parce que Mali ko don Mali ko ye an bɛ ko de. kuma min fɔra faamaw fɛ yɔrɔ kuma in minɛna jamanakuntigi da sanyɛlɛma sali foli la hakilina ɲuman don nin de tun kan ka kɛ a mɛnna a tun kan ka kɛ a mɛnna nka min ye nin waati in n'a kɛra fana a bɛ bɛn seulement fɛn kelen bɛ yen f'o jate ka minɛ o ye mun ye n'a fɔra malidenw ka bɛn maliden ye e ye ne don parti politigiw don diinɛmɔɔw don min bɛ jamana kɔnɔ min bɛ jamana kɔ kan o don nin diminen don anw ni nin dita a ma sɔn ka na walima a ma wele n'o mana na tɔ k'a jɛ don dɛ donc ne ɲɛna parce que conférence d'entente nationale min n'a bɛ fɔ politigimɔgɔw ka ko dilanlen don politigimaa bɛɛ kan ka y'a kɛnɛ kan fanga tigi ani wara daba ni kelen dara ka kelen don a mankanmisɛnnin bɛ caya a bɛ gɛlɛya i ye accord de paix ko kuma in ye a fɔra ko bolonabila sɛbɛn kɛra tiɲɛ don an minnu tɛ politigimaa ye anw kɔni fɛ a bɛnna
nga politikima minnu ɲɛna n'olu ni ma don a la kabini a ko daminɛ olu bara k'a fɔ k'a ma ɲɛ o hakili wasi bi don an na sabula anw ma kalan anw tɛ politiki dɔn an tɛ politiki la an kɔni bɛ min ɲini n'a fɔra k'a bɛ kɛ a baara kalifala minnu ma u k'u jija maliden tɛ maa jugu ye o ni kumana fɛ i ka kuma cogo la k'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na a bɛ na a ka di ne ye bɛɛ ka y'a kɛnɛ kan ni bɛɛ yɛrɛ kɛnɛ kan a bɛ se k'a fɔ ko sabatilen don. se ka fɛn min fɔ a la n'i y'a tubabukan lamɛn n'i ko sisan conférence d'entente nationale ne hakili la o ye ŋaniya ɲuman de ye sisan mun bɛna bila a kɔnɔ a laɲini ye jumɛn ye yala baara in bɛna kɛ kɔnɔjɛya baara ye wa n'i ko jama ma a ye na an ka jɛ an ka kuma cogo min an bɛ se ka bɛn ne hakili la o ye hakili ɲumanba de ye nka n ye yɔrɔ min kɔlɔsi a la n y'a ye k'a fɔ an ka jamana politikimɔgɔ dɔw olu y'a jira k'a fɔ u tɛna y'a kɛnɛ kan hali n'u ma fu da la u ka kuma fɔcogow ani u ka dantigɛliw fɛ a bɛ ka kɛ cogo min na a ma kɛ olu ka hakilina ye ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka yala jamana marabaaw u b'a fɛ ka ni bila minɛn jumɛn kɔnɔ ni bɛɛ de ka ye a la bɛɛ bɛ se ka y'a la cogo jumɛn bɛɛ bɛ se ka y'a la ni wale jumɛn ye u ko bɛ k'a kɛ sigida bolofaraw la i n'a fɔ an ka maraduguw la ka taa barow sigi ni barow sigira jɔnni ni jɔnniw bɛ wele a fɔlɔfɔlɔ ye min ye ne ka faamuya la o ye n'a bɛ kɛ sigida min na mɔgɔ minnu bɛ yen n'o y'o sigidaw ɲɛmɔgɔ ye an b'a fɔ minnu ma an ka laada ɲɛmɔgɔw an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw b'a la an ka dugutigiw b'a la an ka mɔgɔ kɔrɔw b'a la fɛn o fɛn da bɛ don sigida kuma na o jama ɲɛmɔgɔw b'a la n'a taara n'o sira ye nka hali politikitɔnw fana b'a la nka n'a kɛra n'o laɲini ye ko ka kuma ka bɛn ko dɔ kan min bɛna ni bɛn ni karama ye ne hakili la fɛn ɲuman kɔni don. o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Niger jamana kɔnɔ wulikajɔ dɔ kɛra Bamanjiw fɛ ni ka maa 10 ani maa 9 ɲɔgɔn na bɔnɛ ani na Niger surasiw la a kɛra Nigeri fa min fɛ a yɔrɔ a bɛ wele ko Tiliwa bɛ Walamu mara la ka digi Mali jamana kan Nigeri tile bi yan b'a fɛ kunnafoniw kɔni nana n'a ye k'a fɔ maa minnu kɛra wulikajɔ in kɔni kɛbaaw ye a tigiw kɔni ma se ka dɔn fɔlɔ minisiri ka fɔ la minisiri min ni o ɲɛsin bɛ lakanako ma nka bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ mɛ ka yɔrɔ min kɔni kɛ bolo kɔni taamasiyɛn kɔni ye o ye Boko Haram Bamanji jɛkulu ye min bɛ Nigeriya jamana kɔnɔ n'a ka cɛnniw barakaw bɛ ka bonya Niger ni Chad ni Cameroun ni fanfɛlaw la an bɛ aw ladɔnya ka bɔ nin da siɲɛ fɔlɔ ye wulikajɔ ka kɛ ka Niger surasiw sɛgɛrɛ san 2016 octobre kalo la wulikajɔ dɔ kɛra ka sɛgɛrɛ min senfɛ maa 20 ani maa 2 bɔnɛna ani na u la o kɛra dugu min na o ye Tazaliti ye. Nigeria ma ɲɛmaw Muhammadu Buhari jamana ɲɛma kun ye layidu min da jamanadenw ye layidu bin bɛ ka timɛ a kun y'a jira k'a fɔ n'a kɛra jamana ɲɛma ye a na fɛɛrɛ tigɛ tɔrɔmɔɲɔni dɔ bɛ ye k'o ta k'o jɔ Nigeria jamanadenw ye minnu ni olu bolo t'u kɔ sɔrɔ fandanw euro wari dɔrɔmɛ 15 o kɔni kalo o bi jɔ i ye i bi t'o ta jamana ye o labila i ye o bi bɛn Nigeria kaw ka wari dunda naira dalasi 5000 ma o n'a kɛ ka fandanw dɛmɛ kalo i bi se ka taa o ta layidu do min dara jamana ɲɛma Muhammadu Buhari fɛ don dɛmɛninw na. Chadikaw ka jamana ɲɛma ani maa minnu ye baarakɛlaw ka lapasa jɛkuluw ye forobaca bina k'u ka u karimɛ ɲɔgɔn na ko kura barisabu ka da ka lapasabaw ka jɛkulu baarakɛlaw ka fa fɛ u n'an b'a jira k'a fɔ baarabila min bolodalen kun do don dɛmɛninw na ni kɔsada in na u kun y'a ɲɔngiri k'a sababu kɛ ko sigikafɔ dɔ na don ni jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛna warawuli barisabu ka da ka jamana ɲɛmayaso n'an bɛ dɔnzen da dɔnzen min ni u t'u yɛrɛ faamu a la fiyewu o tɛ dɔ wɛrɛ ye ko jamana ɲɛmaw ne bɛ a lajɛ olu ka tɔrɔmɔɲɔw minnu bɛ yen maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye jɔyɔrɔbaw minɛ forobaca kɛbaw la tɔrɔmɔɲɔ min kan ka jɔ olu ye ko jamana ɲɛmaw y'o tigɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ko jamana ɲɛmaw n'an bɛ sariya ta ka jira k'a fɔ wulikajɔ ka nisɔngoya taama sigi sen kan ni o ye gɛrɛbuw ye ko o bɛɛ lajɛlen dabila la ko kuma na u bɛ wele da ka ɲɛsin u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma u ye dantigɛli in kɛ alamisa tɛmɛnin k'a fɔ marisi kalo nata u n'a lajɛ ni ka u bolo bila a ji la baarabila kɔtigɛbali bɔra sabu ka da kan ko jamana ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri ɲɛma olu ye ko in dabilali min kɛ ko minisiri ɲɛma sina ka ko in ye i n'a fɔ olu ka dɛsɛ de don wali kelen u ka sira de don n'a n'an bɛ ko yɛrɛ tɔ nɔɔni o kumana u m'a jira la k'a fɔ olu kɔni ye ko in dabila de ye jango sigi ka fɔ o ka se ka kɛ nka n'o y'a sɔrɔla a dabɔko de ye k'a nɔɔni k'u bi jɛ k'a nɔɔni ni ɲɔgɔn ye nka jamana ɲɛmayaso y'a jira k'a fɔ min ye lapasaba ninnu ye
olu bɛ ka ye cogo min na ko o tɛ ko an na kɛ ɲanguma kunnafoni kɛ tɛna kɛ k'u labɔ ko nɔ tɛ ko min ye maa minnu ni olu bɛ jɔyɔrɔbaw la forobaca kunna ko olu ka tɔrɔmɔɲɔ ma tigɛ a bɛ bala nka a tɛ sin ka ta ka di yɔrɔnin kelen a bɛ lajɛ de waati dɔ de la a bɛ don bala ka bɛn ni o ye ko kuma na a y'a ko a ka kan u ka segin ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye ko min ye gɛrɛbu fana dabilali ye wali kelen wulikajɔ ni nisɔngoya taama k'o tigɛ ko jamana ɲɛmaayaso m'o tigɛ ko jamana ɲɛmaayaso ye a lajɛ de ka baarakɛlaw yɛrɛw de n'u hakili jira ɲɔgɔn na a kɛlen ni a kɛbaliya la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Afiriki Sud jamana kɔnɔ alamisa février kalo tile 23 ma jaman jɔrɔlen kun ni fɛn min ye k'a fɔ denmisɛnninw kɛmɛ ka wele da ka ɲɛsin u denmisɛnnin ɲɛmaw ma k'u ka lajɛ ka bɔ ka nisɔngoya kɛnɛw sigi sen kan ka ɲɛsin dunanw ma ko in n sera ka daminɛ juma sɔgɔmada yanfan fɛ février kalo tile 24 nka ma bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ barisabu ka da kan lakana tigilamɔgɔw donna u tula k'u canca kunnafoniw ye a jira k'a fɔ denmisɛnnin kɛmɛ 5 ɲɔgɔn na olu de farala ɲɔgɔn kan sɔgɔmada yanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya duguba la Pretoria k'u bi nisɔngoya taama in sigi sen kan ka ɲɛsin minisiriso ma Afiriki Sud jamana kɔnɔ min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma kabini o kɛra sa jagokɛla minnu bɛ dunanw na jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen y'u ka daw tugu a ya lakana tigilama minnu bɛ yen nɔ ni olu ka wulikajɔ dabɔ kun ye ka nisɔngoya taamakɛlaw bali u ka kow la ni u k'u ma ko force anti émeute olu y'u junna u tula ni ayiwa foronbara ninnu ye minnu ni olu gazilamaw don ka u yɛrɛkɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma Jacob Zuma yɛrɛ fɛnɛ sɔgɔmada joona ni fɛ ka bɛn ni Juma fɛnɛ ye ale fɛnɛ ye dantigɛli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ a b'a ɲini Afiriki Sud jamana denmisɛnninw fɛ u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye dunanw fɛnɛ u ka lajɛ u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ko in gɛn bɛ gwɛlɛya ye bi Nigeriya jamana ɲɛmaw ni Afiriki Sud jamana ɲɛmaw cɛ barisabu ka d'a kan lasigiden min bɛ Afiriki Sud jamana kɔnɔ lasigiden min bɛ Nigeriya jamana kɔnɔ Afiriki Sud jamana tɔgɔ la Nigeriya ma ɲɛmaw ye wele bila o ma k'a jira la k'a fɔ olu bilama jɔrɔmɛ n'u ka jamanadenw ye a ka jamana kɔnɔ o kuma a k'a lajɛ a ka kuma a ka jamana ɲɛmaw fɛ denmisɛnninw bɛ se ka koron cogo min na olu ka jamanadenw bɛ se ka kisi ko o fɛɛrɛ ka sigi sen kan nin da siɲɛ fɔlɔ ye siya woloma wulikajɔ o ka kɛ wali kelen tɛ dunan fɛ o wulikajɔ ka kɛ Afiriki Sud jamana fɛ a ya dɔ kɛra san 2015 o senfɛ maa 7 bɔnɛna a nin na san 2008 min kɛra maa 60 ani maa 2 bɔnɛna a nin na. An bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ ni o ye Mali ye baara dɔ bɛ yen bi min bɛ ka ye an balaka kunda ni o ye galadon ye maa bɛ se k'a fɔ sɔrɔsira yiriwa sira dɔ don maa caman ka baara kɛ n bɛ ye minnu ye gala feerelaw ye minnu ye fini donbaw ye gala la gala yɛrɛ ye mun ye a bɛ dilan cogo jumɛn na nafaw minnu bɛ a labaarali la an ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka olu jaabi dɔw sɔrɔ min kɛra ni Kadi Jakite n'a ka jatala Seydou Ɲare ka wulikajɔw ye. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko Bamakɔ ye dugu ye bi gala ani an ka laadalafiniw o matarafalen do dugu min na kosɛbɛ o kadara kɔnɔ ateliers galadonnaw ani bazin feerelaw olu caman ka wulikajɔ san kɔnɔ o ka bon kosɛbɛ o de y'a to ni Bamakɔ kɛra dugu ye farafina gun kan dugu min kɛlen do ka bazin ani gala matarafa. An bɛ ji kɛ bɛnwariw kɔnɔ n'a ye ji kɛ bɛnwariw kɔnɔ an bɛ dɔgɔ minɛ k'an ka an mago bɛ galaji hakɛ min na n'an b'a fɛ ka fini mètre hakɛ min don an bɛ o ji hakɛ kɛ bɛnwari kɔnɔ souvent an bɛ se ka po dɔ b'an bolo yan nɔ an b'o ɲɛ 3 ɲɔgɔn an b'o kɛ bɛnwari kɔnɔ n'an b'a fɛ ka mètre 4 ou bien mètre 3 don n'an y'o k'a kɔnɔ an b'an ka colorant an mago bɛ colorant quantité min na an b'o kɛ ji la n'an ye colorant kɛ ji la an b'a lamaga k'a kuru bɛɛ ci parce que n'a kuru ma ci a bɛ se ka tâche kɛ fini na quoi donc an b'a kuru bɛɛ ci n'an y'a ci sisan nɔ o la an bɛ sɔrɔ la ka sɛgɛba an b'o kala o ye fixatif de ye ale b'a to gala bɛ fini minɛ quoi ale ni sɛgɛmuguni faralen ɲɔgɔn kan olu fila de b'a to gala bɛ fini minɛ an b'olu fana k'a la n'an ye sɛgɛba fɔlɔ k'a la an bɛ sɔrɔ ka sɛgɛmuguni dɔ k'a la an b'an ka musi lajɛ ni musi y'an ja an bɛ fini jigin a la ni musi m'an ja ni colorant min b'a jɛ sisan nɔ an b'o fara a kan n'an y'o fara a kan an bɛ sɔrɔ la ka fini pɛrɛlen b'an bolo an bɛ fini jigin a la n'an ye fini jigin a la o b'a sɔrɔ an ye sɛgɛba quantité min k'a la o y'a bɔ ka ban an bɛ sɔrɔ la ka sɛgɛmuguni fana fara a kan ka fini suru an bɛ se ka miniti 5 miniti 10 ɲɔgɔn kɛ ka fini kelen k'a suru n'an y'a suru an b'a b'o la ka na n'a ye sananguliyɔrɔ la k'a sanangu k'a jɛ ka omo k'a kan k'a ko k'a jɛ ka sɔrɔ la ka a don gomi na ka taa da tile la n'an y'a da n'a jara an bɛ taa di fini gosilaw ma olu fana b'a gosi o ye finition o de b'a to ni bazin n'u bɛ briller n'anw bɛna baga kɛnɛ don
baga kene na ni baga mbu produit fenta hisano dem sonu wa kuyer kafe ni o nyegelinta o nye saba sege muni nyawa ani sege ba morso ni go blala ka jigala man kala ni yadla iba dule ni jismae ibi bazen blala abiki ga ni ni iba ko ha jebe gomi kala iba fense o do bazen woro fana bi o ma te gomi na do ba fuko sisa wolo fo ba fuko san la mido o fana bi ambo fana dilan ko duma bazen fasugu chama be soro ba makokono bi ani gala nyuma un chama mina bena gala donao ani bazen tiku fe wa unyini ne ro bi ma ufe ka sababu ke unya chogoi bazen na sirli be sangala bazen sibu be sangana amba siri ame VIP peinture be daka amba fama ko VIP ambo lu daka ambe fara nunke ya ipo sani yere be dita fili bara ko mana ani ye femi ke na jara kan bagay yo kele salay misil la fini be o fana usmara sisa ambe situ ke ambe nyongu ke ambe bougie fana ke ne yere pomo ko bebe ndoni bougie mali fana manga usmana sisa ya fam o peinture fana de ko manga ambe sarta ko sebe bo fana be ka usmana bo sisa no dore bambula ma fama ko ni de miel o plen ya ade ineki amotifu flene akoro woni fana kadi mo ko yuko sebeni model kurai betado bo sisa no sirlu fana be no amba fama nyongi yami nyongi siri ka situ ke sanfela la ambe palmanu siri fana ka couleur associé mini bita nyoron bulu na yulu dla ka palmani ka la fin gusila fana ka gusila nya alhamdulillah abike sangay kwa ina fo barato be ke chugumina galado ale fene ya damana barai ana kololo be nyogona galado inflenye sege min be kala anta a sege nu antu don ko femme ke kadla sege ba be kala sege ban sege mgunu lu flak association de vato ni couleur be fini fixé donc pour que ko donc gaz bala chuko bela absika digi mo ka santé la ko mais pour que ki kishama ibsika to ka protéger ko do inuna ni be barala en même temps ibsika ni tlala barala fane bi to kan nono min quoi fait fana plusieurs environnemental bon on ke na ambi galado amba ke dingeri kono na nya ke dinge kono na fara mobility ku bina sama katana de kumbala ko sebe me foi te dinge kono de kunte mina ni sugoro ba do amai mo mo ni sugoro chama ye mo gombe sugoro utiliser bebe sugoro ku ngodom ya foma ko jabeti ni e ko ke dungini na mo gom ko baka di mo gomi ay bo fana ko fana ku ngosoro to ko tension abo tulu gari mo gomi fana ni tulu ba do fana to ko cholesterol e ko mi hambalo ye ko bo fana na bo galanyi fana be foko galanyi manya anuma bo an yere ba do fendo do amai me ambe protéger ta ami unu ba to ambe kasa imete maka me ala made ni bolo sirle me femina alhamdulillah o de kun ibo here de te de o de kun yede me mo goro de se ka de kun fo me munu ba foko de kun be gala la gala de kun meta gala me abebe pari gala indi lawo me o sita do ko de kun do be gala do na ko akanga importance do gala do na la akanga do far an gala do warka bari ni dono be na ni gala yin fana na an ju la jaba domina ube ni la jarabi na na gala ta fana be ke sababu ye an fana ga sika an yere de me kan yere frake me mo ko sinya to lawo anga jamana alla ko doneno bi ko sebe jie buna kunga kerenkere ala jie makoba tigiu fini nyuma kadi mamunu ye olla kolo shilimi jate minena anga jamana kono no kera boloko ni tamashien e bi oba yira ka fo anga galado nawo ani anga bazen matarafa baw nuka wili ka jonu ka chesiri beni be galakoma ko ube barabadila o de fana bi danzigi bamananga kunafoni na min varala nyonga ka lase awma kunafoni diso nyamaya so fe ka beni ni manye laseli wore ami nyonzoro yani oche akambe jin wati wore na la sonamo